Nega foli be, mali en ou ane mali konafoni la men ba belajele dan te foli mi nan. A ou be foli en kwa fe, biye taratayi, zwe kalokile konon ton, san ba fla ane mwan ane nani. Ni vide yon konon, konafoni telman fla be mbolo, me fe kamou da ou belajele klo kan, a ou mounou be, mali konafonou la men. Anga konafoni folo, femye Senegalit jamanda konti kiye, nouye basiru jomay faye. sedeyao mɔgɔw y'a yira k'a fɔ kuu b'a ɲini basiru jomai fayi fɛ a ka fɛrɛ bɛɛlajelen kɛ a kana ni as mɔgɔw ye sedeyao kɔnna na basiru jomai fa y'a yira k'a fɔ ko ale bena se bɛlajelen kɛ walasa fɔ ka bɛn o be se ka don sedeyao mɔgɔw ani as ni nɔgɔncɛ togoya min na ale bena fɛrɛ bɛɛlajɛlen kɛ mali ni burukina ni nigɛr nio ye asye o ka segi seedeyaw kɔnna na ko kura rnin laba min kɛra bsjmaifl t na fɛn min ye eh, an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye plu prcisemt an ka ministri des affirs étrangère aleyeni kmai jaabi nfantmɛnabye an ajaman ɲmɔw fana oluy jabiminawalawlliba ekɛ awyeola anad nafnɛyem rvlain fɛn miyes arines iersa mun de nanakɛ kabako de nanakɛ isakao jeni a ye ɲiningali tenkun ala politikiko kan isaakao jeni y'a yira k'a fɔ tiyɛ yɛrɛ la politikimɔgɔw sekɛra olu la ɲiningali caaman mɔgɔ minu tara kaso la olu ɲiningali b'a la mun de kama politikiciɛw dɛsɛra bi olu ɲiningali b'a la o naa nɔgɔna caaman

yani an be video daminɛ n b'a ɲinaw bɛlajɛlen fɛ an naa kɛra jemini kelen ye aw tan ga video nin kan o de bɛ kɛ sababu ye kaan ga video secirise n bena do kunnafoni kɔnɔ ka ɲɛfa u ye lafamiyi kunnafoni dibaga ko fɛɛn min ye basiru jomai fa ye wagati min na a ye desisiɔn ta k'a fɔ ko a bena kuma aysi mɔgɔw fɛ walasa u ka se ka segɛ seedeyawo kɔnna na ayiwa maliyaw y' kdon maliyaw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye munnu y' kɔdon basiru jomaifayi ka kuma ma ka kɛ i n'afɔ basiru jomaifayi tɛ ka kuma ka yira basiru jomaifayi la k fɔ ko kuma min bɛ ka bɔ a da kɔnɔ n'o ye sedya ko kuma ye ko a be n'fɔ ab'a laka fu f bɔye rf mas tye sy mɔɔw bɔra ka no rkɛ kaomɔsila olu de y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kelenpe min be se kana ni asi mɔgɔw ye seedeyao kɔnnana ko ye basiru jɔmayi fai ye donc ko basiru jɔmai fayi ka wulikajɔ bɛlajɛlen kɛ ko manga ma di olu ye walasa a ka se kana aisye sedeao ka to a nɔna ko sinnɔ ko ni aisi mɔgɔw bɔra seedeyao kɔnna na

a jirala k'a fɔ wagati min na ni kuma fɔra basiru jomai fa yi fɛ ko mɔgɔ fɔlɔ min bɔra k' jaabi o de no ye an ka ministire des affaires étrangère ye nio ye abdulayi jop ye ko abdulayi job ale y'a yira ka kuma dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko nin kuma min filɛ nin ye ko olu tɛ se ka sɔn ni matogoya si la kolu ye desisɔn dɔ ta deja olu ye sira dɔ ta seginin tɛ sira mun na a olu bɛ ka i fokalize olu bɛ ka i sinsin u ka laɲini minu bɛ kana le u ka hɛrɛ munu be ni cka ka hɛrɛ munu sɔrɔ sye defi munu lanse laɲini babba munu b'u bolo be fɛ ka fɛn minu kɛ donanat la klu bazl babɛ ololbe sinsikakde nafaka bon kfɔ kbnklatɔɔrɔ kman fɛn mi ye an ka ministiri des affɛres étrangɛre ye niu ye abdulayi jop ye a y'a yira k'a fɔ asye laɲini min ta ani laɲini min bɛ sedeya la laɲinitɛ laɲini kelen tɛ laɲini nutɛ fankele fɛ laɲini n kɔdondo nɔgɔnna dnko u tɛseka nɔgɔnye tyasi la nka a ko ko kale be kumada di bɛlajɛle ma ale pɛrɛnen do ni mɔgɔ min bɛ fɛ fe, ka fɛn min fɔ ale kɔni b'a ka hakilina fɔ ala oluma kumada datugu u ni seedeyaw ni nɔgɔn cɛ u ma kumada datugu u ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana min fana b'a dɔn k'i bɛ fɛ ka don ayisi fana na dayɛlɛlen don i ye wa i bɛ se ka dan ayisiko bɛ ɲɛ f'i ye n'a bɛnna i ma i bɛ don a la wa fɛn min ye sediyaw fana ye olu ma kumada datugu u ni sediyaw ni ɲɔgɔn cɛ togoya si la n'u ye fɛn fɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o ni sediya ko tɛ kanali kelen kɔnɔ n'o ye jamanako ye n'o ye defi ko ye a kɛra lɛnse kiiriti ye

dayɛlɛnen do bɛlajɛleye aysma datugu ani mɔgɔni nɔgɔncɛ asma mɔgɔ bali i ka bɔ kikika hakilina fɔ nii b'a dɔ ki bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ ani an ka hakilina bɛ ta ani anw ka laɲini bɛ ta na an be jɛ ka kɛnɔgɔn fɛ mɛ fɛn o fɛ ko o de ni an ka hakilina tɛ ta laɲini min be ana ani o tita an de tɛ jɛ ko kɛ abadani ko as kɔnibɛya defiw de baa bolo ni o defu nɔgɔna dɔ b'i bolo i n'a fɔ la lite contre le terrorisme o yu ka defi dɔ ye ni banbagati kɛlɛ be ɛ fɛ i be fɛ an de ka jɛ kaan ga fɔrɔntɛr an ka ala kɔrɔsi nɔgɔn fɛ an baa fie ko basi tɛ na an bɛ jɛ an b'o kɛ nɔgɔn fɛ o naa nɔgɔna caaman caaman koolu dayɛlɛni do mɔgɔw ye ni bɛ fɛ baara nɔgɔnya ka tɛmɛ i ni aysi ni nɔgɔn cɛ a bɛ lajɛ ni aw ka laɲiniw ye kelen ye aw be jɛ ka baarakɛ nɔgɔn fɛ nga ni laɲinuw tɛ kelen ye a bɛ fiye ko a tɛ ɲɛ togoya si kola, atesika, ayerebo, komina, walma, kominta, la sabula ko ayesi tɛ do ko la a tɛ se ka a yɛrɛ bɔ komin na walima koo min t'a dɔn ko yi a yirala k'a fɔ fɛn min ye sedeyaw kani reniɔn laba min kɛra koo kilala ku ka ɲɛmasigi kɛ dɔ tuguni aw bɛlajɛlen b' dɔ k'a fɔ fɛn min ye nigeriya jamana kuntigi ye nio ye bolatini buye ale de kun ye o ka ɲɛmɔgɔ ye o kilala tuguni ka kalata kura wɛrɛkɛ fɛn min ye o cɛkelen ye no ye bolatini bu ye ale kilala tuguni ka kɛ o ka ɲɛmɔgɔ ye ko kura o de kama ale de kelen kɔfɛ ɲɛmɔgɔ ye ale dey yamariyay di yamariya nji, basiru jomaifayi ma koaka fɛrɛ bɛɛlajelen kɛ aka se ni as mɔgɔw ma a k'u lasegun sda la u ka sigi ka kuma u ka nɔgɔla famiya nka ko ɲɛmasɔrɔ alatogoya si la wode kunye kuna foni ye kunnafoni fɔlɔye tun minda fɛkamin bela jele bɛlajele kul kan flana amina kuma John de amina kuma isa kaujin de isa Kaujin fɛn ye idris martines konipoy ale kun tara isa ka jim kaso atale isa kaw jim ka so a ye isa kajn na come ɲiningali nunu bɛ bamanankana a mase ne k'a fɔ ko nbena walawala aw ye n bena a ka la aw yɛrɛw ka isa kaojene ni idresmartines ka kuma lamɛn politikiko okumu kɔnna na ni min bɔra la aw be se ka o ka hakilina di komantare la a ye vidéo lajɛ fo ka tasaa dana ne ka ɲiningali ye mu ye drn vuke i nuu jɛra aw ye baara kɛ

et moi, ici, j'ai eu des réunions qui ne m'ont pas aidé. Bon, ils m'ont fait un dossier qui ne m'a pas Bon, ils m'ont a que je ne pouvais pas faire ça, mais ils Mais nous, on est des femmes. C'est ce qu'il C'est Je reconnais que nous sommes décimés, les partis politiques. Donc, nous, je est reconvertis, personnellement. Mais j'essaie de dire que j'ai fait ma reconversion, puisque la vie, ce n'est pas de faire seulement la politique. Donc, nous, nous ne sommes pas parti politique ou karli.

Je prends mon billet, je vais me reposer à Paris, je vais aux états unis ensuite je vais rencontrer des gens à qui je pense pouvoir avoir des opportunités d'affaires avec eux et de voir où je peux m'installer, que ce soit dans les pays limitrophes, si cela est là possible, parce que moi je suis procédé à attends Ah, donc procédé à Oli. Moi je suis procédé. Donc maintenant, Nini est de la fiawa. D'accord. Voilà. Parce que nous sommes dans les Ça c'est vraiment le libéralisme. Nous dans nos mina, c'est-à-dire qu'il y a là. Je ne veux pas faire de ces sur sujets politiques. Pour moi, je veux que mon cas je vais partir. D'accord. C'est tout. Alors, ça il y a des caméras là-dessus. Il y a des autorités européennes ni dessus Monsieur Kaudjim, qui est adressé directement, qu'est-ce que vous avez à dire Non, je n'ai rien à dire à personne. Je m'adresse mmh. au peuple et à l'opinion et je profite. Mais le peuple peut faire non, quoi écoutez, dans ça je, je profite pour parler en français. Mmh. Et moi, je pense qu'aujourd'hui, ce qui est important, ce mmh. qui urge, c'est de faire une bonne communication. Uh -huh. Aujourd'hui, ceux qui le savent, uh -huh. ou ceux qui ne le savent pas, parce uh -huh. que tout le monde ne parle pas forcément la langue Bamanaka, uh -huh. moi je suis vraiment quelqu'un qui aime parler le français, je uh -huh. parle très bien le français, entre uh -huh. guillemets, et j'aime cette langue. Donc uh -huh. je profite pour m'exprimer d'abord en français. Uh -huh. Je m'appelle Issa Kaoundjim. Et je suis membre fondateur du M5, mm -hmm. j'ai été quatrième vice-président du CNT destitué et mis en prison. Mm -hmm. Je suis président du parti ACRT Faso-Kawele qui est suspendu de toute activité. Aujourd'hui en tant que citoyen, mais leader d'opinion, c'est un fait de Dieu, et je m'adresse à la communauté de langue qui est la langue française, malien ou vivant à l'intérieur ou établi à l'extérieur, ou d'autres africains et des vrais panafricains, que aujourd'hui ils s'accueillent veut aller à un exil, non. veut aller mener des activités subversives dans mmh. son pays, non. Isaac mmh. Ounjim estime aujourd'hui vit la situation comme vous-même vous, vous l'avez dit tendue. Mmh. j'estime aujourd'hui que nous n'avons plus le droit de nous réunir faire des activités politiques au risque d'aller en prison ou être poursuivi pour autre motif. j'estime aujourd'hui d'aller à Paris, continuer à aller aux États-Unis et ensuite revenir en Arabie Saoudite et aller en Côte d'Ivoire, essayer de voir si je peux trouver des opportunités d'affaires et faire ma reconversion en attendant que les choses s'éclaircissent. Parce que pour moi, ce qui est important, c'est de rester utile et c'est de se consacrer.